Assalamu alaikum. Bella jele foledo. Foleni tanni kanyeshi au bella jelema. Au dengen en balmaké de malcrochen toujours. Donc toujours en manga formation de ka formation métallique Windows 10 ka. Formation min konna na amba sigisen tan wolon flanga la. Bi video bena kuma min kan oye centre de notification mi ndela khayira wala fo abea. Donc centre de notification amna c'est ka a gérer cogo min ka a bouton minnu bɛ yan an bɛ se k'olu gérer cogo min ka dɔw bɔ a la ka dɔw fara kan tout ça aw ɲɛ b'a la bouton caman bɛ ne bolo yan bon n mago bɛ dɔw la n mago tɛ dɔw la donc an bɛna a ye teliya la video kunkurunin na cogo min na an bɛ se k'o personnaliser k'o bɔ a la cogo min donc an bɛna min kɛ an bɛna an ka bureau sanfɛ an bɛna clic droit ta donc n'an ko clic droit toujours o ye bouton bɛ souris sanfɛ a kini bolo yan fan fɛ donc n'an y'o ta an bɛna bɛn ni menu de ma n'an bɛnna ni menu ma sisan an bɛ taa ou bien an bɛ se ka tɛmɛ ni yan sira teliman yɛrɛ ye yan an bɛ don centre de notification kɔnɔna na an bɛ don tous les paramètres n'an donna tous les paramètres kɔnɔna na an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ système donc n'an donna système an bɛna action de notification n'an donna o kɔnɔna na sisan action de notification an bɛna ye donc obtenir les notifications, amagoto la kosɛbɛ afficher les notifications tout ça en masoma. Donc en mago bɛ yɔrɔ min na o ye modifier vos actions rapides. Donc modifier vos actions rapides aw ɲɛ b'a la n ka bouton ninnu bɛ yan. Donc n bɛ se ka a fɛngɛ par exemple a bɛ se ka kɛ n mago tɛ bluetooth la donc n b'o bɔ a la i bɛ épingle fitinin min bɛ yan n'i bɛ fɛ ka min bɔ a la épingle fitinin min bɛ yan dɔrɔn i b'o cliquer a b'o ta ka bɔ yen donc VPN fɛnɛ mago ma s'a ma point d'accès sans fil mago tɛ s'a ma an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ emplacement mago tɛ s'a ma voilà olu de don bon en même temps an bɛ se ka bon capture d'écran fɛnɛ an b'a fɔ ko mago tɛ s'a ma n'an y'o kɛ an bɛna terminer kɔnɔna na n'an y'o terminer sisan donc hop n'an jiginna ka na an ka centre de notification na an bɛna ye an ka bouton ninnu bɛɛ taara a tɔ tora nin den 7 dɔrɔn ma bon n'an y'a lajɛ an bɛ se ka a ye bon ne mago bɛ dɔ wɛrɛ la sisan par exemple capture d'écran kun bɛ yen mun tɛ fɛ k'o bɔ a la donc n bɛna essayer k'ale fara a kan donc toujours an bɛ se ka na tous les paramètres ou sinon an bɛ se ka clic droit in ta personnaliser non n'an donna personnaliser la an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ paramètres de kɔnɔ an bɛna accueil système action des notifications donc n'an sera o ma modifier vos actions rapides donc hop an bɛna ajouter n'an ye ajouter ta donc an bɛ fɛ ka minnu ajouter o bɛɛ bɛ yan tiens d'ailleurs wifi kun tɛ minnu rajouter o fara a kan donc n'o kɛra sisan n bɛna nin bɔ a la donc n bɛ se ka nin fɛnɛ ta n'a sɔrɔ ni n bɛ fɛ k'a bila yɔrɔ min donc n bɛ se k'a bila yan paramètres mago bɛ s'a ma kuma caman donc n bɛ se k'ale bila yan donc sisan n bɛ se ka ajouter ta tuguni bon n ka capture d'écran n b'o ta k'o k'a la donc sisan n ka fɛn dafara donc n bɛ se ka kɛ terminé donc comme k'a banna donc sisan hop ni n bɔra yan ni n donna n ka centre de notification na wifi min kun y'a fara a kan o filɛ nin ye capture d'écran fɛnɛ min y'a fara a kan o bɛɛ filɛ nin ye donc o de kun ye bi video ka bɔ ka video kunkurunin kɛ k'a yira aw la centre de notification bɛ se ka personnaliser cogo min an bɛ se ka bouton minnu fara a kan ka minnu bɔ a la donc o de kun don k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni la a video a y'o partager toujours a ka a cari kosɛbɛ k'a liker k'a commenter donc ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma salamu alaikum